Bonjour. Hey, mira. Ça va? Ça va, calme-toi. Ok. Tu m'énerves. Tu me dis qu'on a dit que nous sommes Désolée, vous prends de ça va le temps là. Dis-moi. Mais je vais filer. Bon, qu'est-ce que ça dit? Je vais me faire le comment. Faut bien. Comme quand il est en fait, on est motivé. Mira, vous voyez pas. Il y a les solutions, il va continuer ça. Nous devons se donner. Ne bɛ ka seko ni dama yira bɛɛ de kɛ ko ye nka n'ala ma sɔn mun ma i b'a dɔn o ko kɛ man nɔgɔn i ko i b'o kɛ cogo dɔ la i bɛ taa ko kɛbali de kɛ. Ala ma sisan n'u tɛ fɛ k'o fɔ olu bɛ fɛ ka mun fɔ n'i ma mɔgɔ de sɔrɔ ne ka nin yira aw fɛ yen. I ma mɔgɔ sɔrɔ ka taa ni woro y'an fɛ yen wa? E kɔrɔ ni e balimaw dun. Mira kana n'a kɛ i n'a fɔ i tɛ ne ka an ka du kɔnɔna position kɔnɔ. E yɛrɛ b'a kalama ne ni balimaw si tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ nin wagati la Musa Kɛrɛ bɛ tɛ Dara kɔni tɛ Lamɛri ni Lexi olu fɛnɛ ta t'a la e fɛnɛ ka ko kɛ cogo di e kɔni b'a dɔn o ko la an bɛ taa n'o ye hakilisigi de la ou bien sinon kana i kɔnɔ k'i ka ko ne bɛ ka a la suma o tɛ o walayi ko waati ye wa ne bɛ fɛ k'i n'i ye se kɛ ne ye hali den su kelen si kɛnɛ ma. O mana kɛ cogo o cogo la a lajɛ ka taga woro di mɔgɔ cɔnjɔ de ma min bɛ taga ni woro ye an fɛ yen. O ma Dara bɛ yen de wa? Dara nani? Ne ka na ma. Ne ko bi ye ne bila ne mɔgɔ bila k'e wele wa? An de ma. Ah? Jo t'a la ma. Musokɔrɔba sigilen bɛ k'i kɔnɔ i bɛ t'i sago don i yɛrɛ la. Hakɛ to n jo t'a la. Kɛmɛ i ka sigilan ta i ka na. Dara. Naam. Nin ye ka hadamadenya taabolo de ya? Cogo di tan tɔ ma? E dacogo bɛɛ de ye nin ye. Ne m'o faamu dɛ. Ne tun b'a dɔn k'a fɔ ko e salen don mais ne tun t'a dɔn fɛnɛ n'i tununa ka bɔ diɲɛ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ne tun t'o dɔn. E ban e bɛ ka nin fɔ mun na tan tɔ? E k'i muso furu i kunna wari la ka tila k'o furu suna ni farida la tile se kuncɛ e ɲɔgɔnna dɔ ka n'o miiri e la ka taa e k'i sigi k'o lajɛ ten i ko ko ma kɛ e m'a dɔn e y'anw madu e m'a dɔn e ye yan duda k'a kan tigɛ ha? Ma kuma la jɔn y'a fɛ ko ni ɲɔgɔnna ye ne muso minɛ ne la ka taa? E ɲɔgɔnna m'a minɛ jɔn y'a minɛ la depuis ni Fatimu taara don min ka n'a bila bi la jɔn ye Fatimu tɔgɔ la kuma wɛrɛ mɛn a kulola hali kare in kɔnɔ yan f'a ye message ni mun sɛbɛn yan ka taa kun k'e ɲɔgɔnna dɔ m'a minɛ k'a tiɲɛ ni mɔgɔ barika bannen mɔgɔ lankolon n'an kun bɛ fɔlɔ la ka segin an kɔ dɔɔni fɔlɔ ni muso o muso kun kɛra ko e de kun b'a kɔ ko i ɲɔgɔnna bonyanko wɛrɛ b'a kɔ a b'a sama aw ni ɲɔgɔn cɛ de ni mun sera ka taa n'a ye a bɛ fɔ o de ma ko cɛ fɛn min ne tɛ fara cɛw kan bilen. I ma. Wallahi ne tɛ fara cɛw kan bilen Dara. Ma e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne wulila ka n cɛsiri ko in na koyi depuis Fatimu taara ne ma sigi wa n kun sigalen don Jazor la. Ne y'a fɛ na ko ne ni ka woro bɛ yala la jigi la i tɛ taa la yɔrɔ. I b'o misi wa? Ne ni ka woro bɛ bila yɛlɛ. Ka yala ni ka woro ye fana. E t'a dɔn e bolo ko ne bɛ kulonkɛ de la ko in na ou bien n'a sɔrɔ n'a ka di i bɛ mɔgɔ sɔrɔ n'i yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ mun bɛ se ka taa ni woro ye ne bɛ woro di i ma i b'a d'o tigi ma o bɛ taa n'aw fɛ yen. Ne Juma i y'o ye mun? Muso yɛrɛ k'i ka furu woro minɛ ka taa n'o ye aw fɛ i y'o ye mun? O cɛ ma ɲi dɛ Juma ne kɔni bɛ min dɔn i ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini min bɛ taa ni woro ye anw fɛ yen nɔ ni ne yɛrɛ y'o kɛ o tɛ ne kɛlen k'an yɛrɛ dévaloriser yan k'an ka woro minɛ ka tila ka segin ka taa n'o ye anw fɛ yen nɔ ayi i tɛna se k'o kɛ Juma solution ɲini a la. I ye mun fɔ i ye cɛ fɔ nka f'i fana k'i patienter dɔɔni ye e yɛrɛ b'a dɔn furu ye fɛn dɔ de ye a kuma bɛ caya
Na n'ale y'a da ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɛnabɔ. O ye cɛ ni fiɲɛ n'ala y'a da ɲɔgɔn ma fiɲɛ ne bɛ ka jɛrɛ yɔrɔ min yɛrɛ la n'a den o de an bɛ nin kumaba den nin na ko in kana taga sumaya ko in ka tila ka taga yɛlɛma ka taa kɛ kanu ne dun filɛ n tɛ kanu o la bilen n tɛ kanu ko yɛrɛ ni fan si la wa bamananw ye kuma dɔ fɔ fana ko mɔgɔ i mana mɛn ko sɛgɛn n'a tɔɔrɔ la cogo o cogo i bɛ découragé ne ka jɔrɔ n'olu yɔrɔ fɛ n tɛ fɛ ka découragé ko in kana taga yɛlɛma ka taa kɛ kanu ne bɛ k'i fɔ i fana ka dɔn ne filɛ nin situation min na sisan nɔ a ma nɔgɔn dɛ du kɔnɔna la bɛn kelen ni mɔgɔ si cɛ hali sɔgɔmada in na ne ni dara bilala ɲɔgɔn na nin du kelen de la nka n b'a ɲini fɛ i k'a dɔn wa i k'i sigi n'a ye fana k'i bɛ kɛ ne muso ye ala ta kɔni kɔfɛ foyi tɛ se k'o bali n'u ko ko n tɛ taa ni u ka du kɔnɔ parce que ne ta tɛ du ye bilen n'u ko ko n tɛ taa ni y'a du kɔnɔ n bɛ luwanse ta ne ta yan ne pɛrɛnnen don fɛn bɛɛ de kama e ka ko la e ka kuma faamu kana ni yɛrɛ kɛ tan tɔ i bɔ tan tɔ an na. Ne bɔra ka taa fo fɛ yen nɔ walahi n bɛna fagara da la a don ale ko k'a t'a bolo. Ala a tɛ ɲɛna k'e ta ɲɔgɔnna da an ka b'o kɔ hali n'a b'o bolo o b'o fɛ yen e ta ɲɔgɔnna t'o kɔ koyi k'a tiɲɛ dunba min fɔra e kun ni e y'o dɔn k'o goloba kɛ k'a dɔn kɛ fo k'i ka fini kɔ ni ɲɛw fara o ɲɔgɔnna t'o kɔ dɛ b'o f'i ɲɛna. Ma ka di ne an ka nin ko in to yen sabula ka kɛlɛ kɛ muso ɲɔfɛ a man di ne ye. E nin ye fugari den wololen koyi e masa e ala ne mun kɛ i la a fɔ ne de ka den wolo kɛra manamana tuma ka den wolo ye i tɛ se k'i bolo jɔ ne den kelen fosi la ko mun bɛ mɔgɔ dusu suma mun bɛ mɔgɔ kunna wolo nin ka muso tatɔ la o bɛ ka taa ten ko k'o to yen. Ma e bɛ ka ɲinɛ min kɔ Fatimu bɛ ne fɛ fɔlɔ mais sisan i b'a sɔrɔ n ka ko goyara de hali ni ne y'a fɔ tɛ se ka na sisan nɔ foyi t'a kɔnɔ ni kɛlɛ tɛ o ɲuman ye min an ka to yen nɔ n bɛ muso wɛrɛ ɲini k'a furu. I furu b'a la sanuma hali ne ye muso wɛrɛ ta o fana bɛ taa i b'a fɔ ko Fatimu taara cogo min na tan. Ma i t'a fɔ tout ça pour la. Inconscient de o inconscient olu muso bɛ taa de o olu bɛ na cogo min olu bɛ taa ten de. Ma kana nin kuma fɔ sa dɔw kɛ n bɛ muso in furu ala ka n bɛn muso ɲɛnama ma muso min bɛ to n danbe la. Ne o ma fɔ ne ko ne tɛ n da kɔnɔ daji ko ne t'a valeur dɔn de ne bɛ n daji valeur dɔn koyi ne t'a tu e ɲɔgɔnna dangaden sugu ye ko n bɛ dugawu k'i ye koyi i tulo b'a la n'a y'i ja wuli k'i cɛsiri i ka musoko la n'a y'i ja a to yen i tulo b'a la i y'a ɲɛɲini ma ɲini o y'i kungo de bolo. Ma bɛ hakɛ to ne kan ka taa ci la. Dara ni tilawale in dakɔrɔ ko ne de wulilen filɛ ka taa. Ala ayi ko ma tɛ ne da bilen nin ko banna. Ma chérie, ça va? Oui, ça va. Et Dunia Dain, à ta Togolare. Dis-moi, qu'est-ce qui ne va pas? Non, oui. Aïcha, ne bɛ dɔn fɛn min bɛ a lajɛ i k'a ɲɛfɔ n ɲɛna. I b'a dɔn ne kun bɛ ka siran min ɲɛ ko in kɔnɔna na ko in bɛ ka taa ten de. O dun ye mun ko ye? Sumi ka korikoro. Donc, si je comprends bien, Sumi seginna ka taa e ɲininka tuguni. Ça veut dire que ne ye leçon min d'a ma a ma don a kun fɛ. Mais n y'a faamu. Ni sɛni ma couche mɛn a bɛ paraw mɛn. N kan ka min k'a la nin zi n m'o dɔn. Ne y'a fɛ e ɲɛna mɛn na. N ko n'i bɛ ko in kɛ ni n tɛ fɛ mankan bɔ a kɔnɔna na. Asiti, ne ma mankan kɛ o. Ne y'a yira a la k'a fɔ dɔrɔn bila koro tɛ se ka tugu ni muso nɔfɛ. Comme on dirait que ne bɛ muso min fɛ ni ɲɔgɔnna bɛ taa k'a bɛ manamana ko ta k'a ɲɛsin o ma.
Tiens nous. Il t'a joué. Et puis, ne le fallait pas finir, n'est-ce pas? Oui, bon, il y a fondé. Ouais. Mais il veut tout muso no fait, muso mi fait. Muso mi te fait, il veut tout là no fait. Ça veut dire quoi ça? Ibaro, ko ento emi akadine iga ko toto ne bulu. Manya na bo. Non. Tout sauf ça. Parce que ne nyebe ko enta ka tugula tugumena. Abuga ta min fetan. Ibaro che flaga kelema no musukula. Si te faire to shibulu. Ah c'est tout. Augmente tigele no nela. Pai. Mijo, mon corps est tanto. Comment se fait-il que nous ne fait douana non? Et manamana kan fo yana. Ne ma fiana ni d'abord en vie privée là. Il est fait ni couleur regarder mijo. Nous les aider ni que tanto re. Mo la ngulu joli na na nyeba. Jean. Il va faire un bougoria. Un bougo. Il fait y bougo, mais fait y dou ni mijo. Wallahi. Oh, il est un ça. Oko bi ko na mena ko ndum ne kasira fo shitini teriga chalala ko abi ne nyinu ati ne nyinu ne ka fo itola no bo ko mangan seli keke abi ta keke ne marate maso ne fia ale te dugo na ye na be na enyinia ale te yanya ha So tigi kumara bele nkera so tigi ma ke so tigi ngasira tala Ali shini stokoma ni mugunda na enyinia mbafo abo mi me nkuni kanje mbafo pinya wa mugo shiteno ko mi mesega mpo wala mi mesega lajo jiyo mono Ebara ne bigi la hinare bani mina mijo na puma kelen fiena gui depuis il n'était non mugu bina non donc je vais pas y connaître mi o dona ga sega nyona wara est-ce que ko be ga kuma la parce que ko a to ga dansa go quoi mo mo bal jolé na bay mo mo lo balle be mo lo bali do ya me mo be now et depuis il n'était non do amune be cinéma ne ko ri aka man nga selle ti kya ati kya ni abita ke kana mara ti kya ya me Allah kama kuma chama bay mandini ya me kuma chama bay nyere di mandini kwa nton chocolate ni mi ti chocolate mi jo ni ne me to chocolate na muneke be munni ba soroke ne be munni ne bo so ba soro bien e ba soroke e te kanela nyinya donc ni be munni ba soro Allah wa kibo iduna sabali ore gafsai mako ka fogo ko keri la kena makibe na adini bonela te bonela re ate bonela désormais ere me kan arkele dai iga muso ate furu kala doyano antenge ma muso ko indabla here kemete kele nyela ate furu kala doyan bi ate furu kala doyan shini wa ibe shi kana mamute wala ate keble ibe na shi so kono anori te shi kana parce que etna sega ne furu kana la du so kono kana ga so parler quoi otna ke mama lova kumara ijana ibe shi kana mare ini mugam so flana ne ate do ne ba makiya ni sorondala manam na fula clear ba kana ne ga tanga chila ere kodo ni iteta oroshi bina shi so kono yani mugera mijo ntontogula nte fentige ga sima itinga na maganga gulu ko labli ne parce que ni ma mara ni bi mara ne mara le no ga mo mo ni de maganga gulu gi labli ni de do ga sene mabli abaga jaila du Matigela. Kele tene ni nyona cheo. Abi to jago sa. Sino amashigi ni komi obe bwala. Wa ibega mifo koniga affaire ntibulu. Non. Nkese go ke to sila. Ni ko be dala. Ne kan o gérer. Donc ne tsegi to igana biya ga piège kono. Non, nte biya kono. Ne da finyana. Ibunya kama. Affaire nto tombulu.
ne musoba kɔrɔ kɔnɔ fɛrɛ bannen c'est que sa kuma de sera. Je sais très bien que n kan ka fɛn tɔ laban cogo min na sumi bɛ taa n'a yɛrɛ ka sɔrɔ ni Asetu ma sumi kɛ. Ma chérie, je te comprends très bien. Mais à Kadine, il can to ne yɛrɛ ka ne régler. S'il te plaît, affaire in tɔ n bɛ se ka kɛ. A ka di i ka confiance d'an kan. Mais affaire tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ. Kɛlɛ tɛ bɔ a la wa wɔyɔ tɛ bɔ a la wa sumi yɛrɛ bɛ taa ka sɔrɔ ne Asetu ma sumi gɛn. T'inquiète, kana le jɔrɔ o la. Ok, je vois que tu insistes. Il va rendre ce qu'on est là. Quand il calme. Mais tu es sûr qu'il va gagner là? Mais c'est. Ah, c'est tout. Il y a que tu es là. D'accord. Nyame. Indale nuit là. Ojare. Sinon, à part ça, plan ma vie. Ça va, tranquille. Malatano. Mais jusqu'à présent, il m'a dit à John Diane. Ango kuma to kɔfɛ la me tila k'i wele ni sera so ne tun b'i fɛ o la an bɛ kuma olu niveau la ok. Mun tɛ se k'a fɔ ne ɲɛna sisan. N bɛ se k'a f'i ye mais a to ta man ne de ma fiya. Ok, écoute. Jolero. Manero. Joy. Ça va, maman. Nigga dalaya. Jori. Nego, mon soko de bela. Hein? Mu deswe. Mu soko jume bela fuka te blaki ka woro ka kebe yala no e kare gono. Hein? Ma, dugu jabal kan nan kuma damne tukun sa. Ah non. Ni ma kuma damne me jume kuma damne. E bolo kebe se ka ona maloya. Wallahi te se ka ona maloya. Ni bolo ko ni ni kere ki ba oni yira jina. Ibi yira de jira jina wallahi nete. Ikulu bala. Ma, ni le fene kuma ni solution du mec mala. Mi jobe ga min dane kan du wona no. O benye bala. Nga mo ko shite ka kala do anina ka benai. Mi jobe ga mukela. Ante kala do anina bi, anta do anina shini. Jo mi jo yini kadima. E yara de ta. Na mu ni kadima mi baola. Ni wu sona de tala no ku ko jugu kila. Ne me intervenir la. Mais il mi jo chela yere mafiki ni ndungo. Ali je muso. Anta do la bi anta do la shini. O e go mu forma. El na chebo e se muso furu to godi muso muti ni nga mo ko. E so ne pese go furu to godi kana du kono ma. I fene sa ja to ni nga tane. O de bigi so tikebi. Ininga tane o de bigi ibe de ku ni toro kono de. Ininga ko do sima. Wa ifle mu no fe tutulani. Ni yo fene furu. O fene bi bara de ga. O bi jugani mi jote. Wallahi Allah. O ayi. Ni no mira ti soma. No. Ne ba jogo don tugum na. Ne mu ye mira nega. Wallahi furu ka dini. Wani ne muso furu ta yere di. Ne go ndo mi jonya ne pmin furu. Aben alache. Elei. Ni jona du kono ya. E fleki ga muso ko ga tugum na ni e fa kunya keta. Sisa ngba sura muso kemena ndi furu ka bi ngone. Ngante do were do. Kayela ni ga wure ka kono tere. Hali na yija abija tai ka na yero le wuro be boyni. O tai ka mi ku kayela na kare kono. Muso inte furu ka duya. Atani ma yafa yini kora ka ofe. Ka yafa yini ifo ofe. Ibe fure la. Ibe klani bela ki bele bele mo wallahi Allah. Ça va? Oui, ça va. Quand même. Quand fouiti non. Bachiti là. Bach fouiti amalatano. Bien. Yere du bararo. Là ça va, amen. Man boabi bachitu la. Bach fouiti là, bach fouiti là. Ki ala kana bashigana. Avec dit, il y a un akadi. Akadi. Ina fa mandi tugum. Ina fa mandi. Aywa, tu go di milame.
tile fila in na I burankɛ cogoya bɛɛ de falen don hali ni ne ye ɲuman kɛ so in kɔnɔ yan Musa b'a kɛ kojugu ye wali ni kumana a fɛ a tɛ n jate mɔgɔ ye wa a tɛ n jaabi yɛrɛ fana ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka nin kɛ ka da kungo kun kan ni ma kuma a fɛ n kɔrɔ ni ma kuma Musa fɛ Musa dun to o mɔgɔ sugu ye je ne Musa dɔn cogo min na Musa dun kɔnɔ moi je sais quand même Musa il est très chargé na kuma fɛ mais ne fɛ k'a dɔn mun kelen de la n'a bɛ k'a ɲɛ kumu mun kelen de la n'a cogoyaw yɛlɛma ne kɔni bɛ se ka min f'i ye ko min y'a ɲɛ kumu ko ya ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne ma kojugu kɛ wa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔninfin ka furu bɛ se ka sanu ko kama u ka Lagare junior ne de ye n terimuso proposé o ye n k'a bɛ se k'a ɲini furu la walasa a bɛ se ka lafiya cogo min na bari sabula musonin min b'a bolo kelen don k'a sɛgɛn kosɛbɛ ne y'a dabɔ ɲumanya dɔrɔn de kama nka ayi ka ba Musa sɔmina k'a fɔ ko ne sen bɛ nin ko la fo bi ne ma hɛrɛ in ɲɛ la ni n y'a faamu e ma kojugu kɛ mais n kɔrɔ ni kojugu ma yɔrɔ bɛ min nin ka jugu ni kojugu yɛrɛ ye i y'a dɔn e de y'i yɛrɛ furu ayi fiyewu k'an yɛrɛ furu wa e bɛ cɛlasigi min na yan nɔ e b'i yɛrɛ kunsigi de la yɔrɔ ayi i tɛ dɔ ka mara de kɔnɔ kosɛbɛ dɔ de tɛ e tɛ si dɔ de kɔfɛ n kɔrɔ o sera kuma la e b'i pan o bɛɛ kunna k'e bɛ taa muso di o dɔgɔnin ma k'e y'i terimuso proposé o ye i m'a dɔn e bɛ fɛ ka ne malo n'a fɔra ko ne dɔgɔnin ye e ye ko i bɔra du maralen kɔnɔ ko n'i nana kangari dɔ bɛ da muso ye depuis a ka furu ma tiɲɛ yɛrɛ la e b'o mun fɔ ka gɛlɛn dɛ ne ka Musa ne ka tɛ yafa deli Musa ni dara fɛ o ni tɔnɔ Siriki fo ka diɲɛ wuli o tɛ kɛ n jo ko la n'a sɔrɔ n kun jo t'a la sisan n bɛ se k'o kɛ nka n jo bɛ fɛn min na n yɛrɛ ayi ma tiɲɛ yɛrɛ la dɛ ayi ne fili suguya ma ne bɛ joueur mun dɔn est ce que o ye e ka fisa o ma donc e dusu ka bon o ma cɛ e de ta y'i yɛrɛ ye koyi dusubaya tɛ o ma awɔ n ko e de ta y'i yɛrɛ ko e y'i yɛrɛ wolo a ka di e ye k'i ka ko kɛ cogo min na e b'a kɛ ten tɔ de o tɛ ya joueur mais n kɔni tɛ n tɔɔrɔ k'an kali a tant que e ma yafa ɲini ninnu fɛ ni muso kelen e b'a tɔgɔ de mɛn nka furu diɲɛ kɔnɔ ne y'aw jɔ aw ka diɲɛnatigɛ kɛ boli-boli la ɲɔgɔn kɔ kare kɔnɔ y'aw kungo de mais ne ka du kɔnɔ ko n se b'o de la a tɛ furu ka don ya diɲɛ kɔnɔ ni balimaw ma jɛnɛ ye ni buwa Siriki ma jɛnɛ ye e b'a kuma de mɛn mais a tɛ don yan du kɔnɔ fɛrɛ b'o f'i ɲɛna ma olu tile kelen delila ka ne ka ko ta ka k'u kun na ko ya est ce que ninnu dɔ la kelen delila ka ne dɛmɛ nin ko la fɔlɔ tɔnɔ Siriki yɛrɛ a daminɛ na o tun bɛ ka n dɛmɛ mais kɔfɛ dɔrɔn o balila k'i a da bɔra joona o da bɔra joona i ka marabaliya n'i ka dangadenya de o s'i ma o da bɔra i yɛrɛ de la sinon e kun ka di ne ye cogo min na e b'o dɔn fɛnɛ ko e ni n ka ko fɛn fɛn tuma na wuli ne de tun bɛ n jɔ a ko ni sisan cɛ e b'o dɔn mais n'i y'a ye n da b'o na i ka wulubaliya n'i ka marabaliya de y'a kɛ ani i ka siritigɛlenya komi e kafara e kɛra cɛ ye sisan e yanga bonyana e b'a fɔ ko e t'a ta anw ta ma ko f'i diɲɛ ta an ka sigi an ka ko kɔnɔ n'o falenna mun na an b'o fɔ ɲɔgɔn d'ailleurs ne ko e b'a la ka si min de tile fila in na ma ne bɛ ka si min wa muso ma ko ne tɛ si so kɔnɔ diɲɛ cɛ dɔ b'a ka so jɔ k'u ban muso dɔ b'a fɔ k'o tɛ si o kɔnɔ o bɛ tila k'o ko to o ta la o mais e ni misoni na jɔn de ta ye so ye misoni de ye furu wa ma an ka kuma bila sa ne bɛ ka si n terikɛ dɔ de fɛ yen nɔ ne kɔni tɛ ka si du kɔnɔ ne ni nin tɛ se ka kuma jɛ ye dangadi la dɔɔni jigi ka bɔ n ka da la bɛ jigi n'i k'i dangadi la yan bila Jajila ayi ne ka wolo kɛra fu ye n'i nana i k'i kɛcogo dɔn i ka maaw kala ɲɔgɔn na a ka jɛ ka don da kelen fɛ ka jɛ ka bɔ da kelen fɛ e bɛ na
ko doni a muso mandi ke ebe muso filanan di o ma ka tila k'a fɔ ko e ma kojugu kɛ ko e m'o dɔn kojugu ye ko ke kɔni bolo ko o ti ko me min f'i ye Musa y'a f'i ye cogo min hali ni ne yɛrɛ don ne ta tun bɛ juguya ni nin wa i ma ɲuman kɛ dɛ n'a sɔrɔ i bɛ ka nin ko in minɛ à la légère ko n'o k'e kɔni t'a dɔn e ye min k'a la a cogoya falennen don est-ce que a ka kan i cɛ bɛ du kɔnɔ e ka pan o kunna ka taa proposition kɛ o dɔgɔnin ye ko e bɛ muso di o ma cɛ jumɛn bɛ jɛn ni o ye n'a sɔrɔ a fɔra kɔni ko i bɛ si muso la ou bien k'i muso b'i ka mara kɔnɔ cɛ jumɛn bɛ jɛn ni o ye i ma ko ɲuman hali kelen de kɛ jo t'a la bi jo t'a la sini n kɔrɔ n'i ka kuma mɛn nka n'i ma fɛɛrɛ kɛ ka kuma Musa fɛ n ka furu de bɛna sa ne ye min k'a la ne nimisalen don bi ne nimisalen don sini ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko in bɛna se fo nin niveau ma o ko in taara ka ne bolo da a ko ne ma ko ne ka solution sugu bɛɛ kɛ ne ni Junior bɛ se ka kuma cogo min na ko in bɛ dabila ne kumana Junior fɛ Junior ko dabila cogo t'a la ka kuma denni yɛrɛ fɛ o ko ne ma ko ne ka dugawu kɛ k'Ala ka furu ni si bɛn mais ne ye seko kɛ o ne kɔni jigi ye e de ye balimaya la n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de o n'i y'a ye e b'a fɔ bi ko e y'i seko kɛ i ye ko dɔ de da don n'i tun m'o kɛ a tun bɛ se nin ma a kɔni tun tɛ se nin ma o baasi tɛ n bɛna kuma a fɛ n'Ala sɔnna a ma n'a kɛra cogoya min n kɔrɔ su tɛ ni m'i cɛsiri i ka dɔgɔnin ka furu sa tɔɔrɔ koyi ne b'a dɔn Musa ye mɔgɔ min ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ min yɛrɛ dusu bɛ bɔ joona n'i y'a ye a dusu bɔra dɔrɔn a tɛmɛna a dan kan nka n'Ala sɔnna a ma n bɛ kuma a fɛ n'a kɛra cogo min o bɛ diya n ye kosɛbɛ donc n bɛ boli fɔlɔ komi n bɛ ci teliman dɔ la i ye n wele n ko fo n ka n'o jaabi n diyara n ye kosɛbɛ Ala ka se ni ɲuman ye amina yarabi n taara kan mun fɔ o b'a mɛn Asadou, na. Sumiba, ni kilenga dire fe mɔgɔw yɛrɛ bɛ a ɲini ka taa sumalen jɔlen no tile la. N bɛ jɔ tile la kɛ. An mun bɛ tuguni? Mun bɛ na i b'a dɔn i t'i ka karamaja kun ta ɲɔgɔn ka Asadou. Sumiya sera yen. E ye Jasola ka mɔgɔ bila ne la yɔrɔ. Ne. Ninnu karamaja ninnu man di ne ye Asadou. I bɛ dana. Wallahi Allah ne t'a kalama k'e ni Jazo bɛ ɲɔgɔn dɔn fo ka taa se o niveau ma. O mana mun de kɛra? U ye mun kɛ la? Jaso yi ɲinɔ la wa. Mais mun f'u ɲɛna ni e kanu tɛ wala bila kolo tɛ se ka taa a jɔ ne ye sira kunna koyi. Nka e de kama bila o y'a ka mɔgɔw to yen nɔ. N y'a mɛn. Ni m'i sara la ni m'a kɛ su ye. B'i deli kana se. Ne tɛ fɛ kɛlɛ yɛrɛ de ka bɔ nin ko in kɔnɔna na Ala o fana sa b'i deli Ala kama kana kɛlɛ kɛ nin ko in na a to ma ni kuma Jazo fɛ ni Ala tala sɔnna ma a tɛ s'i ma. En tout cas kɔni halisa tuguni ko n bɛ segin k'a f'i ɲɛna i sara Jazo n'a ka mɔgɔw la Jazo kana ne dɔn nka e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan Asetu. N b'i dɔn wallahi la n b'i dɔn nka n b'i deli Ala de kama ko in bila tan n bɛ kuma Jazo fɛ nka n'Ala sɔnna ma Jazo tɛ se ma nin kɔfɛ bilen nɔ. En tout cas o de kun don ne bɛ taga. Jazo bɛ ne sen sa Ala ma koyi ka kuma f'i ɲɛna ka dɛsɛ k'i kana na kɛlɛ bɔ ko la a to ma sumi n bɛ kuma a fɛ.
Salam alaikum. Wale salam. Anti. Ça va, Jean. Ouais. Mira ici, mena ça. Mais chérie. Ah, chérie be konna la. Ça va? Oui, ça va. Voilà. Mougou. Oui. Mira Flen. Mira. Mini Mougou. Mougou, ça va. Oui, ça va. Ni daga wuli tergeri. Ko foyte no ni ni mamuge. Ka tanga dem sene afoka si bima. Wali mo ko madiri na do anche ka dabla. Ni ne be ko gula. Mougou bola. Wali re be ko gula fane. Ibe ne folo do nyefe. Iga woro go nye baleri bulu. Aba le bula. Na bla roro. Abi nori. Wache tisiga wuli aboy, musu tisiga aboy no. Ni wi ko mni woro da ma cliff lana. Wa sura ira tiye bara dola. Donc akoma ko ni go chi no wa rap manna. Ka be seni woro afino. Ko se be. Mugu. Odume jani. Awo ikepe ko me afu tukam na. Nga chure chale ro cliff lana. Coco. Coco. Oui. Alors. Murang. Aveli. Ça va? Ça va. Bachi dila. Barbaiti. Bachi boite. Awa. Amba. Yara kuma ko bila. Aha. Wallahi. Eti esigi. OK. Esigi. Bismillah. Ça va? Ouais, ça va. Barbaiti. Bachi boite. Akala cliff là. Non, vraiment OK là. Ça va re. Tabal ko ke mako billahi ngane wule dro meti fi ha? Ai. Amasoma. OK. Niya ensedima. Bashite. Ala kana ke bashi. Munu temana ini do wamso je. Aisha. No, foi mata menena che. Sai du mogo formula. Ayon wuli. Ɲɛfɔli kɛ nka a ka kan n'i ye mɔgɔ kelen lamɛn i ka tɔ kelen fana lamɛn walasa i k'i ta n'i bila dɔn o de la n y'i ɲininka. A ye mun de f'e ye? O to yen ne bɛ fɛ k'a dɔn mun de tɛmɛna aw cɛ. I dɔgɔmuso n t'a dɔn a ye éducation mun de d'a ma. Bon, ne ma se k'a faamuya hali bi quoi. Ne bɛ ɲininka o. Jɔn de ka woro 10 bɛ Aisha kunkɔrɔ? Mais o sera ɲininkali ma e de furumuso dɔ kɛ? Ne de furumuso tɛ yan. A bɛ ne de ka mara kɔnɔ. Kosɛbɛ. Wa a bɛ si ne de kɔfɛ. Tiɲɛ don. Donc ni ne ko k'a ka dan yɔrɔ min na a kan ka dan yen. N'o tɛ a ye woro jan. I kɛ pe o bɛ taa n'a ye a mɛn. I bolo ne somɔgɔw de kɛlen n'u ka prison da ne ka furuko in na. I b'i teliya i bɛ taa ni woro ye joona i y'a mɛn wa? Non. A bɛ diya n yɛrɛ de. I n'a fɔ n bɛ ka fiyɛ na cogo min na. Mugu ye mɔgɔ ɲɛnama ba de ye. Wa mɔgɔ min don hali ni ne ko k'a la sisan a dan yan yɔrɔnin dɔrɔn de ye wa a tɛ taa ɲɛ. Mɔgɔ min don ala faamuyali ba de don. Ale de bɛ conseil di ne ma hali e ka ko la ale yɛrɛ de ne encouragé. Ko ne ka n jija kosɛbɛ. Ko ne kana to ka tila ne la fiyewu. Mugu tiɲɛ tɛ? Awɔ. Halisa ne bɛ min fɔ ala k'aw ka teriya in to ɲɔgɔn ye halisa. Amina rabi. Ala ka dugawu minɛ. Sinon n'a ka di ye i n'a ka baro kɛ. A ka ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Problème foyi t'a la. A b'a fɔ ɲɛna dɔrɔn m'aw bɛɛ invité ka na an bɛ dumuniba tobi. An bɛ baro kɛ a bɛ ɲɔgɔn dɔn i ma ye. D'accord n y'a mɛn. Mugu ka fisa ou bien? Awɔ. Fanga cɛ i t'i togo la dɛ man b'i la. Awɔ i b'a dɔn jiko de bɛ na o de kɛlen don ka dusu kasi. Ale ka ko kɔni n'ale ma te sɔrɔ ka min dɔrɔn a bɛ bila dara la. Aw nana joona dɛ ka bali n'a kan a jɔ n bɛ fournet ta sisan fɛn dɔ k'o la quoi. Ok n pere min quoi. Fo ba tɛ yen. Jean. Nani?
Bi mina sama. Ok, siga foyi t'o la. Comment se fait-il que e b'i pan ne ka kumakan kunna cogo di? Ne hakili la ale nana anw sɔrɔ ɲɔgɔn kan yan an ye balimamaw de balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e bɛ taa muso ɲini ka di dɔ ma o t'a balimaw tɛ yan a fa tɛ yan a ba tɛ yan ou bien ale kɛra u fa de ou bien ale kɛra u ba de. Ha? Tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ se ka min f'i ye dɔrɔn o de ye a jo t'a la ye a ye baara min kɛ baara ɲuman tɛ hali dɔɔni. Burankɛ vraiment ne tɛ fɛ i k'i da don nin kuma in na. Ayi n b'i deli. Non n bɛ fɛ i k'i nin kuma in to yen yɛrɛ de i k'i da bɔ a la vraiment i bonya bɛ yɔrɔ mais n tɛ fɛ i k'i da don nin ko in na. Ala kama i ka nin to ne n'a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que n t'a dɔn a bolo ma dalen bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kan. Hɛrɛ kuma tɛ yen kuma fosi de tɛ yen ne ma mun fɔ a ye kuma fosi tɛ yen nɔgɔya fara gɛlɛya kan. A bolo ma i n'a fɔ kuma bɛ don a bɛ bɔ. A bolo ma dalen tɛ foyi kan hakili dɔgɔya dɔrɔn de y'a sɔrɔ. Ni a n'a ka hakili dɔgɔya tɛ mun bɛ taa dɔɔni na a jo foyi t'a la ne bɛ e de deli i k'a kɛ ala a n'a kira kama i ka segin kɔ ne ye min fɔ a ye a b'a dɔn wa n bɛna segin ka min don a tulo la n'ala sɔnna a ma a tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen nin bɛ kɛ a fɔlɔ ni a laban ye n'ala ka jɛn ye ne bɛ e de deli halisa delilen de don. Burankɛ n tɛ se ka kuma jɔnjɔn kɔni f'i ye nka n bɛ hakili jagabɔ n'a kɛra cogo min na. Ne b'i deli ni sɔnna ka segin kɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. N y'a faamuya nka a kun ka di n ye i k'a to n ka hakili jagabɔ. Baasi tɛ o bɛ ɲa la nka ka di n ye i k'a faamu i k'a bila denmisɛnninya minɛn kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a filila de nka ni ala ka jɛn n y'a fɔ n y'a f'i ye cogo min n bɛna kuma min don a tulo la a tɛ segin ni ɲɔgɔn fila kan bilen. Nin diyara n ye kojugu i ye n bonya ala k'i bonya. Ami ami. N'ala sɔnna a ma n bɛ sira ɲini. Ok n burankɛ sira b'i bolo. Merci beaucoup. Merci. Donc, caméra. Ah, merci bien. Ouais. Junior, e de mun kɛ tan? E ne mun kɛ? E mun kɛ ta dɔn? E ne bɛnna woro ko jumɛn ne kan? E woro jumɛn di ne ma? Mugu, ni ne kuma ni kɛ tan tɔ e dun tatɔ tɛ lan ye koyi. N'a kɛcogo na tan ne, ni yɛrɛ de y'a kɛcogo ye. E kɛlen ka di ne ma, ne m'a lasegin ma. Sisan a tɛ ne cɛ bilen koyi. A b'i ni miira de cɛ. N'i y'a bila togo o togo a b'i n'o de cɛ. Ne kɔni ne da bɔra la pewu. A bɔra ɲɔgɔn cɛ sisan. E fɛ ne ni miira de bila ɲɔgɔn na sa kɛ. Cɛ dagawuli. Ne ta fiɲɛna ka ban koyi. Ni woro ko in na e se foyi de tɛ nin na. I bɛ nin kɛ n'a y'i ja. N'a y'i ja fɛnɛ a to yen. Genre i bɛ fɛ ka n tɔɲɔ ha? I bɛna n tɔɲɔ yɛrɛ. Ka taa ne ka woro de tɔɲɔli yan. I bɛ fɛ i bɛ taa kun sigi ka miira sigi ko e ne bɛnna. Ko ne bɛnna jumɛn kan? Ne kɔni ne y'a fiɲɛna cogo min na n'a bɛnna fɛn kan o an ma bɛn fɛn kan o a bɛɛ bɛ de bolo sa e de b'a lajɛ a bɛ foyi la cogo min na. I ye n tɔɲɔ dɛ. I ye n tɔɲɔ.